An balimaw an nisɔndiyalen don an bɛ se k'a fɔ n ko Ali Dangote bɛ yɔrɔ min na a ye victoire sɔrɔ parce que Nigérian président Bola Tinubu donc a bɔra ka ordre di a ma laɲini dɛ ka ordre yɛrɛ di yɛrɛ de ko u ka Nigeria pétrole brut voilà ko ka di Dangote ma voilà wa a tɛna san monnaie wɛrɛ la dɛ a bɛna san u ka monnaie locale la n'o ye naira ye naira ka dɔn k'a fɔ Nigeria bɛ o wari de utiliser donc a b'a san o de la donc i yɛrɛ b'a dɔn maa min yɛrɛ tun bɛ ka annonce kɛ a ka kumaw tun bɛ ka taga yɛlɛ ɲɔgɔn kan cogo sugu dɔ la a man diya u ye quoi a man diya u ye parce que nin ye mafia belebeleba de ye bon je pense que Ali Dangote fana a kan ka hakili to a yɛrɛ la parce que a tun ye yɔrɔ wɛrɛw contacter i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na pour que a ka se ka pétrole brut sɔrɔ donc a bɛ hakili to a yɛrɛ la parce que maa minnu bɛ a nɔfɛ bon o bɛna a bɛ se ka kɛ u b'a fɔ ko waa tentative dɔ kɛ ka tiɲɛ dɔw don a kun quoi donc il faut qu'il reste vigilant sur cette question là donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi voilà o ko kɔni bɛ sen na ko pétrole brut ka d'a ma parce que ninnu ko nin kan ka encourager de parce que a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an yɛrɛ ka loko minnu bɛ yen wari b'u bolo u bɛ baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ a ka ɲi an ka jamana ma yɔrɔ wɛrɛw la i b'a sɔrɔ mɔgɔw b'o fɛnw de kɛ n'o ma kɛ jamana bɛ jɔ cogo di an b'a la k'a fɔ ko farafinna filɛ nin ye jamana wɛrɛw bɛ farafinna nɔfɛ a ka hɛrɛw nɔfɛ mais farafindenw de bɛ ka waleya jugu kɛ ka ɲɛsin farafin yɛrɛ ma ka ɲɛsin farafinna fana ma donc o ye ko ye ko mun vraiment tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ nin ye yɔrɔ caman na a tɛ kɛ ten mais farafinna de i bɛ nin ye farafinden de bɛ wuli a ka du kama farafiden de bɛ wuli a ka dugu kɔnɔ farafindenw de bɛ wuli a ka jamana kama ka fara kɛnɛma mɔgɔw kan k'a ka jamana ci ka fara kɛnɛma mɔgɔw kan ka tiɲɛni ladon a ka jamana kɔnɔ fara mɔgɔ min ka teli k'o kɛ diɲɛ kɔnɔ o de ye farafin il faudrait que an ka bɔ nin kɔnɔ pour que voilà vraiment mɔgɔw ka mentalité changement de mentalité adamaden an ka miiri bɛɛ ka hɛrɛ la quoi le bonheur collectif hein que chacun pense vraiment au bonheur des uns et des autres an ka hɛrɛw sirilen ɲɔgɔn na n'i y'a ye dugu bonyana n ko parce que mɔgɔw sigila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ de n ko dɔw bɛ so jɔyɔrɔ dɔ la u bɛ ban ka yɛlɛma u b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen parce que i b'a dɔn ko i mago bɛ mɔgɔ de la voilà hali n'o tɛ n'i balo o tɛ n'i ka courant sara o t'i ka ji sara mais le fait que ka présence bɛ yen o ye sécurité de ye o ye lakana de ye ka ɲɛsin e fana ma donc i b'a ye k'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw an ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo donc an kan ka hakili to ɲɔgɔn la o sira kan donc an balima an tun bɔra k'o information de d'aw ma k'a fɔ a ko kɔni bɛ nin sira la voilà Nigeria kɔni kɔnɔ parce que a ko kɛla médiaw y'a kuma fɔ vraiment médiaw yɛrɛ mɔgɔw y'a kuma fɔ o ye débat k'a kan parce que a balila mɔgɔw la quoi bon an ɲɛ b'a la Dangote ta kuma de fɔra sinon ni ɲɔgɔnna baden de bɛ kɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ parce que kuma yɔrɔ tɛ sɔrɔ minnu na ni kuma yɔrɔ ma sɔrɔ i la dɔrɔn i t'a la dɔrɔn donc e ta kɔni b'i laban ten voilà foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ bilen mais Dangote kumana bɛɛ b'a dɔn k'a tigi de don voilà ɲɛ sɔrɔla mɔgɔw ye débatw kɛ Nigeria kɔnɔna na voilà anw yɛrɛ fana bɔra fan wɛrɛw fɛ jamana wɛrɛw la mɔgɔw bɔra ka kuma donc je pense que a ye mɔgɔw sensibiliser donc an tun bɔra k'o de fɔ ni nin chaîne nin diyara ye ni mago bɛ kunnafoniw la entreprenariat kan ka kunnafoniw la formation kan kunnafoniw la kɛnyɛrɛye kan ani mɔgɔw ka parcours don nataw la an bɛna émission dɔ sigi sen kan min ye k'a fɔ fɛn min ye parcours ye adamadenw ka parcours inspirant mɔgɔ minnu tɛmɛna sira minnu fɛ hɛrɛ minnu gɛlɛya minnu fɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina ɲuman don mɔgɔw la an bɛna émission sigi sen na a kɛra la k'a fɔ nin chaîne nin kan an bɛ kuma an ka formation kan baara ko ani sɔrɔ yɛrɛ nasira la donc an bɛ kuma olu fɛn ninnu na a ɲɔgɔn suw kan donc ni video in diyara ye an b'a ɲini fɛ i ka partager walasa mɔgɔ caman ka sɔrɔ n'i tɛ n dɔn i ka la k'a fɔ n tɔgɔ de Yakuba Dawo n bɛ formation kɛ marketing digital kan ani fɛn fɛn ye infographie création de site web voilà ani projet gestion baaraw kɛra la k'a fɔ an bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ ni video wɛrɛ kɛnɛ kan